Malikono ani maliko kan ko foka wala nyima do ka sanani ni tumenye madama munu sige meka nyima da shi ba tv ja kan sofe kengena nyama so maduno jemu kan kanumba malikono ani maliko kan atefo amunu ko on te sege ka ofu sana wati be ka sanani au ka dena tale ka da onka wala ka fo biya alamsa yi fere klemwa ani woro do samba fla ani mugwani woro kasangani e dokin ke nana ye jemka nasara fe lala ko yati eni sogoma se rasira kon bashitila samaira sanugo kon bashitila alhamdulillah bashitula ala kana basiki amina rabbi samaira ya fotu mina ame dali masafu ka barkada kasolan kuntigika ala kana fana barka amina rabbi no ubore ame lame ba jekuli fu maliko no maliko sanga kon nana fenfe diga jabaram so maliko ro ni ode shirif la tv amba fo ko bisimlo ka jemka malike ne kan ode sogoma dunu chando lala ko yati wala mawele de bambulu bonya be mande bonya masini be dunani jatiga ode be on fe wala ina manya aw ye ngarawi ega mawele bismillah senanga do jem kan kono samara te basi anga bido mawele le hakila le te dunani kene kon nana do mu temenu na na mara da kun na fa mauka ya o bi fana ye wele bla ma barka da ka kuma mais dawra ga dibo bara ani bara dibo la chaman ta tekeleni donc dawra dibola mi nimbe moko la kala dibara la a yɛrɛ bɛ minnu da a bɛ tila ka bamayɛlɛmali kɛ fana di la ayiwa a bɛ di bamayɛlɛma a b'a kɛ safinɛw ye a b'a kɛ pomadiw ye ayiwa a b'a kɛ fɛn caman ye ni ala sɔnna ni ala sɔnna awɔ an da na se baara tɔw ma jɛmukan kɔnɔ lala kuyati ni ɲɛna kosɛbɛ an bɛ taa technicien fan fɛ jɛmukan ye minnu u tɛ san sɔrɔ juru kɔ maa minnu kɛ mɛ ka dɛmɛ ni dɛmɛ ta ka ɲɛsin anw ma surtout nouveau soleil maaw don ka se ka n'u ka produit ye an bɛ minnu salo kɛ ye ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan kokura n'ala sɔnna o tɛ basi gani de abe min wuli ta kuma kawa mon père mali bɛɛ bɛ ni nene bara ni infusé ka ji kala ka kɛ te kan o nene tiɲɛ la mon père ni ka ani mbo kundo dima te zara mon père an bɛɛ bɛ ko kelen na sa dɛ ni y'a kumaba ye ni do na surprise k'i ni do abiya a mangani sisan kɔni ye te ko da te zara tew ka te de a bi san bi saba bɔ ni te wɛrɛ bɛ nin den u y'a dilan kura ye ka segin ka na n'a ye k'a kɛ nin goroko in kɔnɔ wa ne b'a infusé de min han mɛ min bɛ yen i hakili to a la a bilenman o a jɛman o ni den ye tiɲɛ tew ka te sonsan bɔlen bɛ foli fɛ nka den tɛ jama jɛra ka duwa kɛ te zara ye ma kelen ka danga mɛna budoji ye ala farafidenu jɛra ka duwa kɛ te zara ye ma kelen ka danga mɛna budoji ye lala kuyati samaira ni ye tiɲɛ ye dugubila o de ka fisa la dawu kuma dɔnɔ de bɛ deli k'olu fɔ o siratigɛ la ni y'an kɛtɔ ye ka fuguri bɔ dabada la jɛmukan tɔ an sen teliya fɛ dɔw bi ɲɔ o bɛ sɔn ka caya o ka ca wugu la dɔɔni o la clip du jour Umar Traoré Ziru Umar Traoré ale de b'an bolo sɔgɔmada in na o sunkalo awɔ o tɛ an bɛ dɔɔni ɲɛmadaw la ka sɔrɔ ka segin ka na o bɛɛ bɛn n'Ala sɔnna Silameo sara min baunye asara damado sungalo manase Silameo sara min baunye asara damado sungalo manase Silameo alai sara min baunye asara damado sungalo manase Silameo sara min baunye asara damado alema horondeu malema Silameo ene balema mumino nena nasi jokonela kana sungalo manguto fola jamae ala kira akoma fo Bubakari akoma fo olugo sara mi baunye asara tamado sungalo manase Silameo sara mi baunye asara tamado siki mi solo Silameo mi shina na jukuke
min bɛ tile kɔrɔ baara la walayi sara min b'anw ye a sara dama dɔn sunkalo mana se silamɛw sara min b'anw ye a sara dama dɔn ɲinɛw bɛ baara la silamɛw kana kɛ ɲɛnkunni tigɛ ye kana kɛ danbere bɔw ye walayi sara min b'a ye a bɛ sara tiɲɛ dɛ sunkalo mana se silamɛw sara min b'anw ye a sara dama dɔn mɔgɔya ko ma fɔ silamɛw ayi daraya ko ma fɔ madani jɛngɛya ko ma fɔ ale ko sara min b'anw ye a sara dama dɔn dɛ n baden silamɛw ngaramɔgɔya ko ma fɔ aliyu fɔma y'a fɔ anw ye ale ko sara min b'anw ye a sara dama dɔn dɛ asanu y'a fɔ asanu y'a fɔ sidiki kamara y'a fɔ ŋunu ko sara min b'anw ye a sara dama dɔn dɛ sunkalo mana se silamɛw sara min b'anw ye a sara dama dɔn wajulu jama yo silamɛw wajulu jama yo min bɛ diinɛ lase walayi sara min b'aw ye a sara dama dɔn dɛ n'a bɛ wajulu kɛ kana kɛ ni waso jugu ye kana kɛ ni yɛrɛ cira ye walayi n'i y'a bɛɛ k'o ye baruko sara min b'i ye a b'i sara tiɲɛ na sunkalo mana se silamɛw sara min b'anw ye a sara dama dɔn musobaw y'a fɔ anw ye jeli umu y'a fɔ anw ye asetu kɔnɛ y'a fɔ anw ye olu ko sara min b'anw ye a sara dama dɔn sunkalo mana se silamɛw sara min b'anw ye a sara dama dɔn musobaw y'a fɔ anw ye ajaratu y'a fɔ anw ye sukɔmuso y'a fɔ anw ye ale ko sara min b'anw ye a sara dama dɔn sunkalo mana se silamɛw sara min b'anw ye a sara dama dɔn sigiri dalalo silamɛw sigiri dalalo amu mi kira la fasada amu mi kira ka tanu kɛ kana kɛ mɔkɔla ɲini ye kana kɛ kɔrɔmatigɛ ye n'i y'a bɛɛ k'o ye walayi sara min bi a b'i sara tiɲɛ sunkalo mana se silamɛw sara min b'anw ye a sara dama dɔn silamɛw walayi minnu sɔn bana na a dɔn ko bana ye ala ta ye walayi sara min b'anw ye a sara dama dɔn ni ko sara min b'anw ye silamɛw politiki sen da nin na kɔrɔtitigi sen da nin na mori jugu sen da nin na walayi sara min b'aw ye jahanɛmɛ don sunkalo mana se silamɛw sara Ni ye tiɲɛ ye kosɛbɛ ni sunkalo jɔra ka ban olu ka jɔw de bɛ bonya kosɛbɛ an delila k'a fɔ jɛmukanw tɛmɛnenw na madama ni a taara lajɛ gabuguda fan fɛ nasɔngɔ ɲininaw n bɛ min fɔ i ye ni a sunkalo kalo jɔra senɔ de bɛ caya fan bɛɛ lajɛlen fɛ ala ka a tibitaba kuwa na nasɔngɔ mana ɲini cogo o cogo gada la ni gadomuso fana tɛ yen ka se k'a fara fara ɲɔgɔn kan an bɛ ɲɔgɔn dafa de a dɔw la a ma nɔgɔn dɛ o ye tiɲɛ ye gadomuso fana bɛ fo kɛnɛ kan an bɛ ɲɔgɔn dafa de tiɲɛ don o la an b'a fɔ ala ka tibitaba ala ka a nɔgɔya an ye ala ka gɛrɛsɛ ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ala ka musako nɔgɔya ala kana an fɔ an baraji kɔ n'o kɛra bi ye alamisa ye n'o o sera ka ban rubrique musoya témoin ye ka sanga ni madame Mariko Sefetu Sidibe ale ka wulikajɔw ye an bɛ deli ka don an ka muso cɛsirilenw kan ka se ka u lakodɔn janko diɲɛma k'a dɔn k'a fɔ u bɛ baara min na n'a ma ɲɛ k'a fɔ Safi yɛrɛ a kun t'a mɛn Itali wa a kun t'a mɛn Itali baasi tɛ a fana kun bɛ mɛn muso cɛsirilen Itali wa o tuma na baasi tɛ a nana a nana ayiwa Safi ni sɔgɔma ni sɔgɔma ko ni baasi tɛ la denbaya don tɔɔrɔ tɛ alhamdulillah e Mariko e Sidibe a kun tɛ mɛn tile fila ye dɛ a kɛra o tuma sunɔgɔ de ye tunu waati dɛ a ma kɛ ne ɲinɛ ye baasi tɛ Samara ko k'i bɛ tunu kun de fɛ ayi dilan a ka ɲi ta ko ka ca e tun kɛra Itali o tun kɛra Sikaso de Samara ko ka ca o don maa k'a fɛ ko bɛna ka maaya kɛ wa wa n panna a kunna ko ka ca Samara sanu an bɛ
ye foli di an lajɛbaga bɛɛ lajɛlen ma ka foli se an ka invité yɛrɛ ma ka f'u ye k'u k'u bisimila an ka rubrique kan n'o ye musoya tɛ mɔnɛ ka segin ka f'u ye k'a kɛra fama ye ko mais a ma kɛ ne ɲinɛ an bɛ wulikajɔ ni cɛsiriw fana na muso ka ca muso cɛsirilen de ma ca i m'a ye o hokumu kɔnɔ k'a fɔ an filɛbagaw ye ko an ka bi muso cɛsirilen ale tɛ dɔwɛrɛ ye madame Hayidara Oumusso madame Hayidara Oumusso wagati n'a gɛlɛya kama an y'a sɛgɛrɛ nka a sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Joroba donc ko caman bɛ aw yɛrɛ bɛ ko caman kalama k'aw kunnafoni sɛbɛnw kɔnɔ Joro taga ni fɛn ninnu ma nɔgɔ dɔɔnin donc an sera ka madame Hayidara masala Segu ville kɔnɔ mais an ma se ka se a ka foro la jani image ka tɛmɛ n'o ye interview ye an bɛ a fɔ an lajɛbagaw ye don n'a nataw la an bɛna wulikajɔ dɔ boloda ka se madame Hayidara a ka foro la halisa kumakan ninnu kɔfɛ a ka baara kelen ye min ye k'o yi daminɛ an sera ka kumakan mun sɔrɔ a da an ka jɛ an k'olu lajɛ aw bisimila an ka bi musoya tɛ mɔnɛ ye kɛnɛ kɔnɔ muso cɛsirilen min b'an bolo bi ale tɔgɔ madame Hayidara Oumusso ni bɛɛ lajɛlen ko a ma ko mani sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Joro ma mun bɛ Segu kɛrɛfɛ cikɛla don min ka baara bɛnnen bɛ maloko ma bon n ye dɔɔnin kɛ après le DEF BT1 BT2 j'ai fait ISICA comptabilité en ISICA donc maintenant je suis mariée n ye den 5 ala y'o don garisɛgɛ la yɔrɔ maliyɛn kɔni n'a fɔra ko malo kɔni maliyɛn ye malo dɔn ne yɛrɛ filɛ en tant que mani ne ma malo dun tilegan fɛ n tɛ lafiya parce que ni jelila diɲɛ fɛn fɛn na ni m'o dun tɛ lafiya donc n nana sigi o kɔnɔ n ka bɛn yɔrɔ la yɔrɔ min fana malo baara bɛ kɛ yen nɔ donc n y'a ɲini k'a dɔn a bɛ kɛ cogo min na pour que n ka se ka lafiya kɔnɔna na n y'a daminɛ ni hectare 1 de hectare 1 donc o hectare 1 comme n nana donc o hectare 1 donc a ye mun di yan a ye nafa donc non seulement a ye nafa k'a fɔ ko n y'a feere o tɛ hectare 1 n y'a daminɛ fɔlɔ hectare 1 n y'a daminɛ ka a ci n somɔgɔw ma pour que k'a dɔn n nana dugu dɔ la malo bɛ ka baara in k'a yir'u la k'a fɔ malo a baara ka fisa donc n bɛna ci n somɔgɔw pour que k'a dɔn ko fana bɛ fɛn dɔ la quoi donc hectare 1 donc a malo diyara mɔgɔw ye a diyara n parents ye bɛɛ bɛ ka commentaire k'a la tiɲɛ na mani ye malo bila ka na malo ka di malo ka di ne ko est-ce que ne tɛ nin ko in lajɛ ko ɲɛnama jɔlen na donc ne bɛ dugu min na village ka ca an kɛrɛfɛ mais an bɛ ka baara kɛ yɔrɔ min na a bɛɛ tun ye ɲɔforo ye donc j'ai fait des estimations k'a fɔ est-ce que an bɛ bada village juste ni ye système de pompage sigi ka ninnu bɛɛ kɛ malo ye o t'an nafa donc paysan ninnu sera an ma an ye baara daminɛ ɲɔgɔn fɛ n ye coopérative créé bi an bɛ yɔrɔ min na an ye mɔgɔ 212 de ye musow b'a la denmisɛnninw b'a la cɛw b'a la mais muso de ka ca ni cɛw ye parce que muso de bɛ baara kolomayɔrɔ kɛ an ka foro ninnu kɔnɔ baara bɛɛ n'a gɛlɛya ka daminɛ mani ka baara daminɛ ma ka se bi ma a ye gɛlɛya mun sɔrɔ a da bɛna o dɔw fana na k'o fɔ an ɲɛna donc baara o baara i bɛ gɛlɛya sɔrɔ a la parce que n'i taga yɔrɔ la i ye muso ye bon an yɛrɛ ka Mali yɛrɛ kɔnɔna na muso ye kɔfɛmɔgɔ ye mais u bɛ cɛw de bila ɲɛfɛ ni muso nana fɛn dɔ kɛ a bɛ mɔgɔw tɔɔrɔ dɔɔnin donc n y'o gɛlɛya sɔrɔ parce que muso ka kuma tɛ lamɛn en premier temps mais n'u nana ye k'a fɔ muso yɛrɛ baara ka d'a ye donc i ka kuma bɛ lamɛn n y'o degun sɔrɔ degun filanan ye jumɛn ye financement ko yɔrɔ n'i bɛ nin baara in kɛ ni fɛn ɲɛnama t'i bolo a ma nɔgɔn mais an bɛ to o yɔrɔnin na ka foli kɛ ɲɛsigiso ye ɲɛsigiso de b'anw ka zone kɔnɔ ɲɛsigiso y'an dɛmɛ o ka fɔ a k'an dɛmɛ a y'an ka coopérative dɛmɛ mani baarakɛɲɔgɔnw o fana y'a jira k'a fɔ ko mani ye mɔgɔ ye min cɛsirilen don kosɛbɛ wa maa bolola bilalen don a ye juru 2 di ne ma ne kɔni y'a baara kɛ a y'a fɛn bɛɛ kɛ k'a di ne ma bon ne ye bɔrɛ 30 de sɔrɔ yɔrɔ vraiment n b'a fo kosɛbɛ yɛrɛ de hɔrɔn yɛrɛ de don bon i mugu mana jɔ a la waati o waati problème o problème na a b'a bɛɛ dilan i ye baarakɛla de koyi wa ne ni n ɲɔgɔnna caman a ye mobiliw bɛɛ san ka di ne ma bon sisan a bɛ ka ne ka baara yɔrɔ fana dilan 100% a bɛ ka ne dɛmɛ yɛrɛ de tiɲɛ na ne b'a fo k'a barika da mani ye cɛlasigi muso ye madame Hayidara a ka cɛlasigi baaraw ani maloforo baaraw entreprise baara a bɛ se ka a jongle cogo min na a da sera o fana ma k'o fɔ an ɲɛna bon o yɔrɔ la n bɛ n cɛ n'a somɔgɔw fo ne cɛ kuma sɔnni tɛ kɛ quoi
a sɔnna a ma gɛlɛya n bolo en même temps n bɛ n ka baara kɛ a yɛrɛ bɛ n dɛmɛ parce que lui-même il est gestionnaire a bɛ n dɛmɛ n ka jatew cogoya la donc a bɛ n dɛmɛ baara in kɔnɔ n'ale tun ma ne dɛmɛ baara in ti ye en même temps n bɛ n ka ko de jateminɛ i kan ka bɔ foro la ni heure la i kan ka baara kɛ ni heure la donc n'i ye jateminɛ kɛ diɲɛ ko o ko la i bɛ ɲɛ sɔrɔ a la ka ko kɛ ka ɲinɛ ko dɔ kɔ o de man ɲi quoi. ni ladilikan walima kumakan bɛ mani bolo ka ɲɛsin mali kɔnɔ ani diɲɛ musow ma o de ye ne bɛ se ka welewelekan min kɛ musoya tɛ mɔgɔ tiɲɛ muso i mana kɛ muso ye a bɛ f'u ma de kan k'i cɛsiri muso ye diɲɛ ko bɛɛ ye hali ka da denw ma muso ye ko bɛɛ ye k'a fɔ ko n ye muso ye n bɛ n sigi cɛ de b'a kɛ ka di ne ma non moi je suis pas d'accord moi je vais être indépendante dans la vie musoya tɛ mɔnɛ ye musoya tɛ mɔnɛ ye dɛ musoya mɔnɛ non a n'o cɛ ka jan musoya tɛ mɔnɛ ye a n'o cɛ ka jan madame Aidara Umuso a y'a fɔ ten ni bɛɛ lajɛlen ko a ma ko mani an b'a kɔkɔrɔ don ka tigɛrɛ fɔ madame Aidara ye a ye kumakan minnu fɔ i b'a dɔn k'a fɔ nin ye muso dusukolotigi dɔ ye muso min ma musoya kɛ musɔrɔsiri ye k'a sigi k'a fɔ n bɛ n tigɛ fila da n sen kan ka n jigi kɛ n furucɛta ye walima n bɛ n jigi kɛ n balimaw ye y'a ye k'a fɔ a ye kɔrɔfɔ minnu fɔ Safi min yɛrɛ ye baara kɛ a y'a yira k'a fɔ ko foroba de b'a bolo a bɛ sɛnɛ kɛ kabi k'a daminɛ hectare 1 bi fɔ hectare caman i b'a ye k'a fɔ o ye maa ye maa min kan ka a ka sɛbɛn kan ka dɔn a ye jango jɛma k'a ye Safiyatu Mariku Samayira Sanogo baara ɲɛna ka fara foro ninnu kan coopérative de bɛ madame Aidara bolo muso jɛkulu caman ani n'u bɛ baara kɛ muso caman de bɛ madame Aidara ye mun bɔ sokɔnɔ sigi la ka fara sifinnakaw kan musoya tɛ mɔnɛ ye oui lala mais min mɔnɛ bɛ ne na bi o ye madame Aidara ka foro ma se ka yira an lajɛbagaw la n'Ala sɔnna don n'a nataw la i y'a fɔ cogo min awɔ an bɛna occasion sɔrɔ a layidu k'a f'u ɲɛna ko madame Aidara ka foro awɔ a bɛna yira a bɛ baara la ka foro kɔnɔ a ka wulikajɔ ni cɛsiri ni Ala sɔnna ma a image bɛ na Samayira i bɛ jagɛlɛya mugu dɔɔni ɲini ka di an bɛ taa ka foro la an bɛ taa joro ayi Samayira ye sɛnɛfɔ de ye an tɛ joro sɛnɛfɔw bɛ taa joro foyi t'u sɔrɔ a bɛɛ ka ɲi an ka se joro dɔrɔn sirakuru t'i bolo sira e tɛ sira non parce que sirakuru t'i bolo Samayira taa cogo fila ko nin b'a la dibila bɛ n bolo n b'o d'e ma ni ma sira walima an na sira kuru ne k'o ɲu ka sira kɛ di ka sira kuru yan sisan dɔrɔn ka taa o fili joro a bɛɛ ka ɲi a banna an ka se joro dɔrɔn n'Ala sera kuma min fɔra ka kuma sigi image sanfɛ ka yira mɔgɔw la ko k'a fɔ ko dɔnbaga don an y'a ta k'a bɔ ka kuma o tɛ an k'a yira mɔgɔw la ka baara kelen yɛrɛ ka tabiya k'o de yira an lajɛbagaw la ka foli ni tanuni kɛ aw yɛrɛ ye ani an lajɛbagaw halisa ne yafa deli k'u fɛ ko a kɛra ni fama ye a ma kɛ ni ɲinɛ ye n'Ala sɔnna ma an b'a fɔ ko min kun b'an bolo bi musoya tɛ mɔnɛ kɛnɛ kɔnɔ Samayira o ni Dawuda Jara sani Safi ka bɔ yɔrɔ muso minnu bɛ nin baara in na dakuru in daminɛ i bɛ se ka mun fɔ a ka cɛsiri o kan hali bi n bɛ n yɛrɛ balimamuso fo k'a wale ɲuman dɔn parce que i b'a dɔn nin baara ninnu filɛ nin ye a mago bɛ cɛsiri la a mago bɛ galabu la musoya tɛ mɔnɛ ye ko musolankolon de bɛ musoya kɛ mɔnɛ ye effectivement kuma in ye tiɲɛ kɔrɔ don wa kuma kɔrɔ don ni i ye musoya bila musoya minɛn kɔnɔ i b'a ye foyi tɛ se k'a kɛ mais ni ye musoya bɔ musoya minɛn kɔnɔ k'a bila cɛya minɛn kɔnɔ i b'a ye i bɛ dɛsɛ ko caman na donc an kɔni bɛ min fɔ an balimamusow ye a n'an baw ye u bɛ fɛn o fɛn na u ka to musoya minɛn kɔnɔ inshallah tant que u b'o kɔnɔ ni Ala sɔnna a ma u cɛsirilen don o fɛ u bɛ se fɛn bɛɛ la donc n bɛ n yɛrɛ balimamuso fo kosɛbɛ ko Samayira k'a ka dibila in to yen ko ne bɛna DJ in kɛ ka n balimamuso couvert fo ka taa jɔ côté bɛɛ lajɛlen ayi DJ o ko fɔ a ma ŋo yɛrɛ a y'o dɔn cɔw ni ti n'o tɛ tigɛ to segin na kuma kuncɛ kɔrɔfɔ la ka ɲɛsin Safi ma kosɛbɛ ayiwa Safi i yɛrɛ bɔra ka ja ye sisan an lamɛnbaga bɛɛ y'a ye an b'i yɛrɛ fo k'i barika da ni yɛrɛ fana tɛ taa cɛsiri kɔ ka wuli ka bɔ Bamakɔ yan fo Segu ni cɛsiri t'i yɛrɛ la o tɛ se ka kɛ an ye élément fana ɲana commentaire ba t'a la bi
fili bɛɛ lajɛlen a ye donc an bɛ kɔrɔfɔ kuncɛ kumaw sɛmɛ la yaasa ka se ka kuma di Dawuda Jara ma. Lala Kuyate an bɛ deli ka fɔ an lajɛbagaw ye cogo min na ni maa min bɛ fɛ ka tɛmɛ kɛnɛ in kan n'o ye musoya tɛ mɔnɛ ka kɛ an ka muso cɛsirilenw ye maaw k'i ye k'i kɛ ɲɛmadafɛn ye i bɛ se k'an sɔrɔ nɛgɛjuru sira min na walima ni mɔgɔ min bɛ fɛ ka rubrique in fana sponsoriser a bɛ se ka kɛ musojɛkulu bɛ yen walima muso leader ba dɔ bɛ yen a bɛ fɛ ka a jɔ associer an ka rubrique in na i bɛ se k'an contacter nɛgɛjuru sira min na 77 54 67 81 Seraka 77 54 67 81 Bishegi Seraka Safi Bishegi Juri 77 54 67 81 ni y'o nɛgɛjuru sira kɔngɔ a ka ca Ala fɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a kɛra sponsor ye o a kɛra i bɛ fɛ ka tɛmɛ rubrique in sanfɛ o baara kan ka kɛ cogo min na an b'o ɲɛfɔ ɲɔgɔn ɲɛna baara kɛcogo ɲuman na ni ma fili ne ye nɛgɛjuru sira in ye nɛgɛjuru sira a ɲɛna 77 54 67 81 i b'a fɛ ka tɛmɛ jɛmukan in la walima i b'a fɛ ka sponsoriser i bɛ nɛgɛjuru sira in kɔnɔ n'i sɔnna ma kibaruya min b'a y'a la o de tulo kan madame Maliko Sɛfɛtu Sidibe k'i fo k'i waleɲuman dɔn e ka cɛsiri la ani e yɛrɛ ka timinadiya la walasa ka se ka don wula kɔnɔ ka an baw minnu cɛsirilen k'o ɲini k'o yira diɲɛ la an bɛna trophée dɔ de e yɛrɛ ma ne sɔnna a ka dɛ olu yɛrɛ ka don an ka nɛgɛjuru la minnu yelen tɛ Bamakɔ dɔrɔn tɛ muso cɛsirilen ka ca n'i tila kufɛla ninnu na baden de bɛ yen baasi tɛ Safi photo kuma ba hakili b'a tɔ dafa il faut k'i waleɲuman dɔn o la an bɛ sira di Safi ma ka se ka ni te Zara o filanan an b'o suuru ka sɔrɔ ka na Dawuda Jara an ka maa wele ma a tɛ sun na est-ce que an ko k'an b'a suuru kuma an b'a suuru ka da ni kɛnɛya ani lafiya sabati bɛɛ lajɛlen farikolo la a ka di kojugu. ne bi yan gɛrɛn baro bɛ ɲaga wa bɛɛ lajɛlen ɲɛda bɛ walawala n'u ye ne min kaban dɔrɔn bɛɛ lajɛlen bɛ nisɔndiya ne ko jɔn de star yɛrɛ. mais aw ka kuma ka ca sa ne de ye star ye ne ka di wa ne dumuniw timiya. ne de ye lɛzara ye ne ka di denmisɛnninw ye wa mɔgɔkɔrɔbaw kɛrɛbɛ tɛ k'aw to ne mini na ka b'aw kolo sigi k'aw mɔdiya o de y'a to ne ka di denmisɛnninw ye kosɛbɛ. aw yɛrɛ fɛ jumɛn de ka di ani jumɛn de bɛ n'an cɛɲa ne de don tomate concentré Zara ne kelen pe dɔrɔn awɔ nka an bɛɛ de sara. n'aw ka dumuni sanuman caman a ye tobiliko la sanbalangɛn sugandi n'o ye Zara ka dumunifɛnw ye a bɛ sɔrɔ Mali feereyɔrɔ bɛɛ. Zara ye Nouveau Soleil SARL ka produit dilannenw ye. Lala Kuyate hali bi jɛmukan a karafajuru a b'an bolo an b'a Ala ka sira ni ka mɔna n'an ma ɲɛ k'a fɔ Safiyatu Sidibe an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn an y'a bilasira sisan an n'a kɔrɔfɔ sigi an ka maa wele ma Lala Kuyate Dawuda Jara i y'a fɔ cogo min na maa kura tɛ jɛmukan in kan a bɛ deli ka tɛmɛ yan ka ɲɛfɔliw kɛ maaw ye jan ko faamuya bɛ se sɔrɔ o fɛ o ka baara kɛcogo n'o ye Dibɔ ye o la bi Dawuda a y'i wele Jabikokura di kɔni n'a ma ɲɛ k'a fɔ tilegan in na a dun man di bawo an kɛmɛ ka da o k'olu suwa fɔlɔ n'o tɛ an kunna an bɛ min kɔni f'i ye an kunna ŋɔngɔn ne da wa o kun man ka kɛ manden la nka ka se ni waati na cogo ye jango sun ma tigɛ an na ɲɔgɔn sɔrɔ Dawuda Jara i ni sɔgɔmada ani sɔgɔma Samayira a diyara n ye Lala toujours an bɛ don kɛnɛ kɔnɔ o don an bɛ foli kurakuraya ka lamɛnbagaw fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan n bɛ n profiter i bɔra minnu tɛ san sɔrɔ juru a ka di n ye ka foli lase n yɛrɛ bɔyɔrɔ la n'o ye Bundo ye Segu mara la n bɛ Bundo ka bɛɛ fo nin yɔrɔ la Sala Dugufe n bɛ bɛɛ fo nin yɔrɔ la k'a fɔ bi an bɛ nin plateau belebele in kan plateau min sigira téléso min sigira maliyɛnw kan maliyɛnw ka ɲɛta kan maliyɛnw ka kɔrɔta kan an b'o plateau sanuman de kan donc vraiment aw ni ce aw ka baara ɲuman na inchallah Dawuda Jara e ye di baarakɛla ye
Lala Kuyate bamananw b'a fɔ ko n'i ko ni ko k'i tɛ jɛ di kɔ k'i bɛ jɛ didenw ka kini ye dɛ o tɛ tiɲɛ ye a tɛ taa o kɔ o la dɔrɔn e b'i ka di bɔ cogo di walima baara in taabolo bɛ cogo de bolo Samayira di bɛ bɔ cogo min na ne bolo o de ye minnu de bɛ n bolo an b'a fɔ ma ko riche Kenyan Kamara ye témoin parce que ale yɛrɛ déplacera ka taa fo n ka foro la n ka foro 2 bɛɛ n ka Kirina foro ani n ka Bangineda foro Kamara ye nin bɛɛ lajɛlen taama nɔfɛ walasa ka se ka jaw ta tuma dɔ o ja yɛrɛ dɔw a bɛ to ka tɛmɛ ayiwa Sherifla TV ayiwa Jabaranin sanfɛ o minnu b'anw bolo didenw bɛ di da kɔnɔ riche Kenyan a dilannen ni yiri de ye an bɛ finiw de don n'an b'a fɔ olu ma ko combinaison en fumoir de bɛ k'an bolo n'o ye sisibarani sisibarani n'a mɛ mɔɲɔ de nɔra bila dibo mɔɲɔ sisibarani nana o de nɔra bila o kun ye jumɛn ye parce que n'i bɛ to tasuma la ni mɔɲɔ don i bɛ to dibo la tasuma bɛ se ka kungo minɛ i bolo bon alors que dibo yɛrɛ minnu da yɛrɛ kɛra walasa ka kungo lakana de walasa ayiwa yiriw minnu bɛ yen nɔ ni olu bɛ fɛ ka sa olu ka si la kunu parce que didenw y'olu acteur ba de donc sisibarani nana ka kungo lakana ka didenw lakana parce que ale bɛ sisi min kɛ didenw kan a b'a to didenw tɛ sa u bɛ ɲɛnamini dɔɔni u baga bɛ faga e bɛ di ta nɔgɔya la k'a sɔrɔ didenw ma sa donc tasuma fana tɛ kungo minɛ donc o ye di bɔcogo ye an bolo n'a nana n'a ye so an y'a bɔ ka na n'a ye so an bɛna bisi ni presse ye ka sɔrɔ k'a don ni bidon ninnu kɔnɔ donc o de ye baara in ye k'a bisi k'a sɛnsɛn ka ɲa baara min bɛ kɛ di la anw bolo o y'o ye voilà sisan ne la Kuyate nin fɔ mɛnna n b'a fɔ ka da dɔ ɲininka min na o de ye aw bɛ ka di bɔ yɔrɔ jumɛn na Bamakɔ yan wa di bɛ bɔ Bamakɔ dafɛlaw la an ka foro min bɛ Kirina ni Bamakɔ cɛ kilo 50 ɲɔgɔn na Banginda ni Bamakɔ cɛ kilo 30 ɲɔgɔn na bon o dɔrɔn tɛ ne ka foro ye ne ye mɔgɔ caman ba de bɛ ne bɛ minnu installer n bɛ minnu san ne bolo ne bɛ minnu feere di baarakɛminɛn bɛɛ moderne a bɛɛ bɛ ne bolo a bɛɛ bɛ feere ne ka boutique la Maɲamago wɛrɛ da la donc an b'o mɔgɔ minnu installé o baara in na o mɔgɔ ninnu fana ka foro bɛɛ Bamakɔ dafɛlaw bɛɛ la on n'olu fana caman ba de bɛ baara kɛ ni dibɔ wagati sera dɔw bɛ yen u ka di ka ca u ma olu yɛrɛ dilan bɛ tila k'a feere an ma tuguni donc o b'a yira k'a fɔ wagati de bɛ dibɔ la wagati de b'a la an bɛna don dibɔ waati de kɔnɔ sisan n'o ye k'a daminɛ avril ka taa bila mai juin la mais dɔw b'a daminɛ depuis mars la mais mars la o b'a sɔrɔ di ma kɔkɔ ka ɲa kosɛbɛ an b'an profiter ka conseil di an balima minnu bɛ togodaw la n'u ɲɛ b'an na nin waati la u k'a dɔn k'a fɔ ko wagatiw bɛ don ɲɔgɔn kɔnɔ fɔlɔ an tun bɛ di bɔ k'a daminɛ mars la ka taga avril mai juin na mais sisan an b'a f'u ye ko k'u ka u jɔ ka avril kɔnɔ fo ka se 15 avril ɲɔgɔnna ma o la o b'a sɔrɔ di kɔkɔra ka ɲa i b'a ye n'i donna sugu kɔnɔ i bɛ di caman sɔrɔ u ji ka jan o bɛ sɔrɔ di bɔ joona de fɛ n'i kɔnna ka di bɔ k'a sɔrɔ a bɔ wagati ma se o b'a sɔrɔ a di ji ka jan donc an bɛ min ɲini an balimaw fɛ minnu bɛ togodaw la u ka o waati ninnu u ka a labato o bɛ na ni an mago bɛ di qualité ɲuman min na o bɛ na ni o sɔrɔli an bolo an ka sugu kɔnɔ Lala Kuyate Samayira nin fɔ mun na ale bɛ di bɔ cogo min na ani di bɔ waati a y'o fana fɔ sisan o la n b'a fɛ ka ɲininkali min kɛ Dawuda Jara la o de ye k'a fɔ di yɛrɛ bɛ se ka balima kɛ mun ye Dawuda Jara fɛ Samayira an bɛ Ala fo k'Ala barikada dɔnni ka di fɔlɔ fɛn caman tun bɛ yen min bɛ fili di la mais bi alhamdulillah fɛn filita tɛ di la anw bolo bilen di nɔnɔ yɛrɛ di ɲaga n'an b'a f'o ma ko kɛɲɛ o bɔlen fana kɔ a la ani pollen ani gelée royale nin bɛɛ lajɛlen de ye fɛn ye fɛn minnu bɛ bamayɛlɛma an bolo ayiwa k'o kɛ mɔgɔw mago ɲɛnaw ye k'o kɛ furaw ye fura minnu ni o kɛnɛya yɛrɛ se ka fɔ ka s'a dan na a la belebeleba yɛrɛ ye min ye bi an bɛ min bayɛlɛma kosɛbɛ o ye di ani likaɲa de ye an b'o kɛ an bɛ li kɛ safunɛ min bɛ kɛ ka mɔgɔ ko k'i jɛ o kɔni di yɛrɛ
dundala bɛ cogo min na jango kelen safinɛ o kɔnɔ bɛ utilité camanba de fɔ an yɛrɛ se ka an da don min bɛɛ lajɛlen la parce que a dɔw bɛ n'i y'a fɔ a bɛna kɛ i b'a fɔ ko mankutu de mais ani mankutu cɛ ka jan yɛrɛ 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 hakika de don parce que di naturel parce que yɔrɔ ko di filɛ nin maa o maa bɛ di dɔn k'a bɔcogo dɔn k'a kɔrɔ dɔn i b'a ye di bɛ se ka fɛn camanba de kɛ mais ni ala sɔnna a ma an bɛna an da don di mankutu dɔw la dɔɔni taalen ɲɛfɛ an bɛ di kɛ pomadi fana ye taalen ɲɛfɛ an bɛna kɛ siraji an bɛna kɛ bougie ye hali sinko min bɛ ɲimi nin bɛɛ lajɛlen bɛ taa basé ni kaɲa de ye mais u bɛna ta anw bolo yan ka taa bamayɛlɛma o baara ka tila ka n'a di an ma a bɛna fɔ an ka kɔɔri ko i y'a ye kɔɔri bɛna ta an bolo yan 40 ka taa a bamayɛlɛma ka n'a feere an ma yan a garamuni kelen u bɛna kilo ta 40 ou bien 50 ka taa garamuni dɔ garamu 1000 o de bɛ bɔ kilo la ka n'o garamuni feere an ma yan 120 o kuma na anw bolo anw fɛn minnu b'an bolo fɛn nafamaw de don mais fɔ an yɛrɛ ka u fɛnw dɔn n'an y'u dɔn k'u nafa dɔn o de la a ka d'an ye mɔgɔw ka kalan mɔgɔw ka fɛn n'u ɲini k'u ɲɛ dɔn bon an bɛ jamana yɛrɛ interpeller nin yɔrɔ ninnu na n'i ko yɛrɛya bɛ bange ni fɛn ninnu de la mais yɛrɛya ka tila ka dulon tubabu fɛnw na a ma nɔgɔ dɛ an tulo bɛ min fɔ k'olu bolo sisan an bɛ fɛ k'o labato k'a fɔ ko ka ba don an yɛrɛ ka fɛnw na an ka jamana wala baarada bɛɛ lajɛlen la o kuma na u ko o baara min n'u y'o bila sen kan o kɔni kuma caman ye kosɛbɛ an bɛ fɛ a ka lawaleya baasi tɛ sɛgɛsi babi an bɛ hali bi Dawuda Jara fo an b'a fo k'a barikada ka sanga ni ninnu ɲɛfɔliw kɛlen ye an bɛ waati min na o de ye sunkalo ye Lala Kuyate di ye fɛn ye a dundala a ka di nka yɔrɔ fisɛbanciya dɔw bɛ sɔrɔ di la a dun diyalen i bɛ diya min sɔrɔ o kɔfɛ donc waati min n'an b'a la yɔrɔ di mɔgɔw bɛ se ka di kɛ o taama ɲɔgɔn ye sukoro kɔfɛ walima ni di bɛ se ka sukoro nɔrɔ bila an bolo ni waati na komi an b'a ye sunkalo la sukoro kanulen don mais est-ce que di fana bɛ se ka na Lala Samayira nin ye thème belebeleba de ye min kan ka ɲɛfɔ mɔgɔw bɛɛ lajɛlen ye kosɛbɛ kosɛbɛ parce que fɔlɔ an bɛ taa kɔfɛ yanni bi ka se di de tun bɛ yen a tun b'an sukaro ko mago bɛ ɲa mais bi sukaro nana mɔgɔw ɲinɛna di kɔ wagati min na di tun bɛ yen a tun bɛ don an ka fɛn bɛɛ la an ka fɛn bɛɛ tun ye di ye hali ni tun bɛ taa furu taama la fɔlɔ n'i ma di dɔ kɛ ayiwa i ka nbala kɔnɔ ka taa i laban bɛ gbɛn ka segin Samayira bɛ sɔn ka kɛ dɔ kalama o la sabu olu tun b'a a korolamaw ni a fɛnnama dɔw bɔ donc faso ni bulonda Ala ka tiɲɛ dɛmɛ donc di nafa ka bon kosɛbɛ surtout an bɛ nin waati belebele min na n'o ye sunkalo ye mɔgɔ min bɛ di dun sunkalo la i bɛ nafa 2 de sɔrɔ a fɔlɔfɔlɔ e bɛ di dun i b'i ka a k'i ka lipton min na n'o bɛ timiya i b'o timiya sɔrɔ mais i bɛ fɛn min sɔrɔ n'o ka bon n'o bɛɛ o ye kɛnɛya de mɔgɔ o mɔgɔ tugura di la nin waati la parce que nin ye waati de y'an bolo an kan ka waati min tɔnɔ bɔ non seulement an b'a tɔnɔ bɔ ka baraji sɔrɔ ka tila k'a tɔnɔ bɔ ka kɛnɛya sɔrɔ est-ce qu'il y a faamuya donc an bɛ fɛ ka o yɔrɔnin de ɲɛfɔ mɔgɔw ye k'a faamuya k'a tɔnɔ bɔ ka baraji sɔrɔ o ye an bɛ farikolo jagabɔli minnu bɛ an bɛ tile kɔngɔ la an bɛ alabato minnu kɛ exercice minnu k'a kɔnɔ olu ye ka baraji ɲini mais sun yɛrɛ ye i b'i yɛrɛ fɛngɛli min kɛ privé ni dumuni ninnu na o bi farikolo fana lafiya a bɛ farikolo lafiya kosɛbɛ i b'a ye mɔgɔ caman bɛ yen ni u farikolo b'u la i b'a ye sunkalo la u bɛ lafiya u bɛ fɛgɛya n'u bɛ taama f'u bɛ pan donc o bɛ sɔrɔ sun de fɛ sun ka ɲi kosɛbɛ adamaden ma madama ni kɛnɛya bɛ yen donc mais pour que ka kɛnɛya tɔ sabati o de ye an ka tugu produit naturels la i n'a fɔ di surtout suntigɛ waati ani sun don waati ni i mɔgɔ min tugura di la o la i bɛ a k'i ka sukaro remplacer parce que sukaro filɛ nin ye ale ye produit naturel de mais di ye produit sukaro ye produit artificiel de mais di ye produit naturel de donc mɔgɔ min bɛ di consommer
i bɛ ka fura de ta parce que a fɔra ko di ye fura de ye. o ye tiɲɛ o fɔra. di tɔgɔ bɛ kuranɛ kɔnɔ. ayiwa. alakira kumana a kan. ko an k'a dun ko fura de don an bɛɛ lajɛlen ma. ayiwa o tɛ mun kan. yɔrɔ kɔni o tɛ tɛmɛ o kan. donc surtout mɔgɔ min sera k'o k'i ka dumuni suntigɛ ani suguri la i bɛ lafiya. mais i b'a kɛ cogo di. an bɛ se k'an da de don o la. dɔɔni walasa an balima minnu bɛ k'an lajɛ. u ka faamuya sɔrɔ a la. ka faamuya sɔrɔ. a nafa sɔrɔ ni a ye. parce que k'a ta k'a dun ten. o dɔrɔn tɛ se ka mɔgɔ. mako ɲɛ. jarakɛ n'o don. i dalatɛla dɔɔni waati ko don. waati tɔ tɛ bɛrɛ bɔ. kosɛbɛ. voilà. Inch'Allah. Donc o la sisan ni mɔgɔ min bɛ fɛ ka di dun suntigɛ wagati. kosɛbɛ. mɔgɔw bɛ dɔw bɛ ji kalaya kosɛbɛ. an b'a ɲini u fɛ u kana ji kalamanba ta ka di k'a la. u ka ji wɔlɔkɔ dɔɔni ka di k'a la. o tiède. kuwɛri ɲɛ 2 ka se 3 ma. i yɛrɛ b'a dɔn ni hakɛ min b'i ka lipton i b'a ko la k'a min. ji a wɔlɔkɔlen ni o de bɛ fari o de ka ɲi mɔgɔ ma. sun don wagati fana la même chose. tant que n'i yɛrɛ bɛ nin kɛ a bɛ camanba gɛrɛsi ni fɛn ninnu a b'a bɛɛ yeli wa a b'i ka dumuni bayɛlɛmani a b'o sɛbɛkɔrɔ nɔgɔya. kosɛbɛ. wa énergie min fana a b'o don farikolo la walasa i ka se ka galabu sɔrɔ ka fɛn camanba kɛ. n'Ala sɔnna a faamuyara. Lala Kuyate bamananw ko ten ko a dɔw la ni don min dugu jɛra o de bɛ kɛ. an bɛ Dawuda Jara fo ka waleɲuman dɔn. an bɛ sunkalo la kana to ka kuma ja maa bolo. ayi a to Jarakɛ ka a sɛgɛnfɛ bɔ dɔɔni. kunnafoni bala an tun b'a fɛ ka kɔni dɔ kɛ san kan ka sanga ni jɛmukan yɛrɛ tacogo ye. kanubaw de bɛ a kanu. o la an bi taa tɛna se ka kɛ don tɔw ta nka an nafuguri bɔ dabada la. Lala Kuyate k'a to Dawuda Jara k'a sɛgɛnfɛ bɔ dɔɔni. bawo an bɛ sunkalo la. n'i ye a bila kuma na a tɛna se ka ŋɔnɔ ɲigi. a ma nɔgɔ dɛ. o la an bɛ o kunnafoni baara in ta ka o kunkun o kumabaw k'o kɔrɔ dɔɔni ka sɔrɔ ka kuma di maa wele ma. n'Ala sɔnna kodi. ayiwa Samayɛrɛ i b'a fɔ cogo min a tɛ tɛmɛ o kan ko maa dɔ bɛ ni turu min a dɔw la n'i y'o di i na kɛ dɔnbala fili an b'a dɔn k'a fɔ jɛmukan in kɔnɔna na kunnafoni bala a ka di kanubagaw ye kosɛbɛ. o siratigɛ fɛ min ye indépendant ye an b'ale ta ka taga Bamako ni Kayi ni ɲɔgɔn cɛ o sira in ni ale kɔni bɛ boli kosɛbɛ. a yelen don k'a fɔ nin waati laban ninnu na ko kura min bɛ Banbaci tigilamaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la jeune maaw u bɛɛ ka taa sira da maaw ɲɛ k'a fɔ ko maaw k'u ka sariyaw labato ni sira kofɔlen in kan. Lala Kuyate kɛrɛnkɛrɛnnen ma ka bɛn ni feere tile 24 tɛmɛnen ye min bɛ tali kɛ kari belebele 2 la. Lala Kuyate o ko ni diya da olu ɲɛ dugu la min bɛ Jalaka ani Marela olu ɲɔgɔn cɛ Segela o cercle kɔnɔna na o ni Kayi cɛ kilo 60 ani dɔɔni don. Lala Kuyate n'i ye a ta k'a lajɛ tumana min na o ko ni ye sira tigɛ kariba ninnu na maa dɔw ko ne filɛ ka poyi ka bɔ sira fan caman fɛ maramafɛn cɛjugu bɛ o bolo. Lala Kuyate o naami min kɛ o ko ni ye yafuma b'a la o ɲɛdaw ko ni ma se ka buguna tigɛ o y'o kari ka don mobiliw kɔnɔ. Lala Kuyate min kɔni fɔ ye Larawele o de dabɔtɔ don ka se ka dɔw k'a lajɛ i y'a fɔ cogo min na o kun kɛn bɛ waati dɔw la ka yira k'a fɔ ko dɔw ka kɛ n'a sɔrɔ o b'a la ka o b'a la ka bato maaw fɛ madama Lala Kuyate an balakaw olu ka ijabu o don n'i ye a ta k'a lajɛ tɛmɛ kɛ o kan mobilibaw kɔnɔna na an balakaw n'u cɛw Lala Kuyate olu fana ka se ka dannatigɛ ka bɔ ɲɔgɔn na. Lala Kuyate n'i ye a ta k'a lajɛ a ko hukumu kɔnɔna na o ko ni b'a la nin kɛwale in kɛ yafuma b'a la sira dɔw fɛ ba Maliba kɔnɔna na a ko ka tɛmɛ o fana kan maa wɛrɛ caman ye sɔnni sigi a kan ka yira k'a fɔ nin kɛwale in o bɛ nin kɛ kuma ni kuma ni o y'a dɔn k'a fɔ maa dama wolomasiri tabaw o ma sɔrɔ yɔrɔ minnu na Lala Kuyate ni o ko ni ye fiɲɛbɔda sɔrɔ o bɛ poyi ka bɔ ni ka laban ka sira tigɛ maaw la a bɛ kɛ o fɛ sira min kan ka caya Lala Kuyate y'a fɔ cogo min na o de ye Kayi ni Bamako cɛ ye ka fara o fana kan Bamako ani Jɛma cɛ Lala Kuyate ka fara o kan Kayi ani Njorojo Sali cɛ n'i y'a ye kuma ni kuma maa jugu ninnu kɔni ni o bɛ tali kɛ diinɛ faamucɛ jugu la u bɛ deli ka lamaga ninnu ta ni ka ɲɛsin o ma ko nka laban min bɔra ka kɛ o fɛ o kɛra ka bɛn ni feere tile 24 tɛmɛnen ye o tɛ kunun ayi i ma bi mɔni wɛrɛ kuna sini Samayɛrɛ sunkalo in na kana jatew kana contrôler a bɛ taa ka ɲɔgɔn to kuma dɔw la. Lala Kuyate Basiri don ɛnɛ min salo ka bɔ indépendant kɔnɔ Abulaye Jara ale y'a fasiri. E ko an tɛ to indépendant kɔnɔ halisa. an bɛ to yen teliya la ka taa san mara la san 5 ani 40 la. awɔ Samayɛrɛ i b'a ye k'a fɔ nin waati in fana na ko wele kɔni dalen don bari ka d'a kan ko Banbaci tigilamaw k'u ka présence n'o ye u ka murugumaya ka walew ko a bɛ ka signaler kɛrɛnkɛrɛnnenya la Tomiya mara la.
Lala Kuyate a fɔra ko maramatigi n'a ka di ye o ma caman maa ma se ka minnu kɔni sɔrɔ ko bugu na tigɛ Lala Kuyate ko olu kɔni yera ka bɛn ni tarata don février tile 24 san 2026 ye fanga so o dafɛ dugu la Lala Kuyate ni ye a ta k'a lajɛ ko kibaruya yira k'a fɔ maa kɔfɛlaw ninnu o bɔn yɔrɔ min na o de ye Tomiya ye Tomiya ni y'o ko fɔ o ye Mali jamana ani Burkina Faso olu dancɛw ye Lala Kuyate a ko ni ye a ta k'a lajɛ a bɛ n'a fɔ o natɔ don kana janda sirala sira min bɛ bɔ Bamakɔ ka taa Mɔti ni o ye RN6 ye a ko Lala Kuyate ni ye a ta k'a lajɛ o sira ni Mɔti San ani Bamakɔ a bɛ o kala ɲɔgɔn na a ko Lala Kuyate sira don sira min bɛ boli kosɛbɛ ka sanga ni lamalamɔgɔw ye a ko maa ninnu kɔni de kɛ bɛ ka kunda yen kan Lala Kuyate walasa ka taa u ka janfa jugu dɔɔni k'o boloda a ko Lala Kuyate ni ye a ta k'a lajɛ maaw tɛmɛnen kɔfɛ u bɛ laban ka janfa ninnu ta ka ɲɛsin tajidoni mobiliw ma minnu ni u bɛ to ni tajiw kɔni doni ka taa jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ a ko Lala Kuyate o hukumu kelen kɔnɔna na a ko n'an bɔra fanga so a ko an bɛ taa Parandugu Lala Kuyate o ni Yafuma b'a lajɛlen Karifuru cɛ kilomɛtiri 3 bɔɲɔgɔnko don a ko yen fana maa jugu dɔw fana yera ye hali bi maa minnu kɔni ma se ka bugun latigɛ nka maramafɛn cɛjuguw fana yera o bolo Lala Kuyate nka siga kɛmɛ o la k'a fɔ o bɛɛ lajɛlen ye o bɛ kɛ ɲɔgɔn kalama bawo a dɔw la o bɛ bɔ Tomiya yanfan de fɛ bawo o ye yɔrɔ min na ni o ka lamalamɔgɔw o bɛ kɛ ka caya o fɛ ye ko fasiri in kɛ kun ye min ye Abdoulaye Jara ka fɔ la o de ye jamana ɲɛmaaw ka se ka olu ladɔnniya Lala Kuyate o ka se ka fɛɛrɛw ni dabaliw tigɛ walasa ka se ka taa bali maa jugu ninnu na ka se ka lahara k'o kɛ lahara dugulenw ye ka se ka ni bɔnɛ banfula ni ka o talen k'o coro o kun na sani u ka se ka u ka janfaw sigi sen kan Abdoulaye Jara ne de y'a fasiri ka se ka ni indépendant a ka bi bɔli ye ayiwa Samayira an b'o de dugawu kɛ don o don an ka finitigiw halisa Ala k'u fanga se juguw Ala k'olu dɛsɛ don o don Samayira an bɛ soir de Bamako ta se ka bɔ kunnafoni balan kɔnɔ o cogo la n'an ye soir de Bamako ta min bɛ tali kɛ gasoil ko gɛlɛya a bɛ n'a fɔ ale bɛ kelen-kelenninw bɛ ka ye Bamakɔ faaba kɔnɔna na tuguni Lala Kuyate e ka nin kɔrɔfɔ nin bɛ maa jatigɛ ayi a ko nazarakan na retour de la pénurie de gasoil dans la capitale malienne ko ɲininkali tɔmi bɛ a la ko yɔrɔ k'o don wa ko o tɛ wa Lala Kuyate a ko n'i ye a ta k'a lajɛ a ko ni tile 2 ninnu kɔnɔna na e b'a ye k'a fɔ taji ta dɔ la Lala Kuyate e bɛ to ka mobilibaw kɔni jɔlen ye a dɔw la n'i ye o ɲininka o b'a fɔ ko olu b'a la ka gasoil ni k'o ɲini a ko o b'a la ka kɛ min kɛ Lala Kuyate siran a b'a la ka na maa caman dusukun na ko nka kibaruya duman ye min ye ka u ka jɛya bɛɛ lajɛlen ye jamana ɲɛmaaw ye a yira k'a fɔ Lala Kuyate tajiko gɛlɛya tɛna jamana in kɔnɔ bilen kuma tɛ gasoil ko ma a ko baw k'a daminɛ février tile 9 ka taa bila tile 15 la a ko jamana ɲɛmaaw min bɛ tali kɛ Yafuma bala taji caman na a ko Lala Kuyate o ye o donni kana faso Mali kɔnɔ a ko plus de 28 millions de litres de carburant ont été importés au Mali a ko n'i ye a ta k'a lajɛ ka sanga ni citerne 622 bɔɲɔgɔnko olu donnen ye k'o kunsi faso Mali ma a ko Lala Kuyate février kalo a dɔgɔkun gale a ko n'i ye a ta k'a lajɛ taji hakɛ min kɔni tun bɛ jamana kɔnɔ n'a ka di a bɛ taa 39 millions de litres o bɔɲɔgɔnko la a ko n'i ye a ta lajɛ ninnu ye kɔrɔfɔ ye minnu bɛ maaw jigi sigi k'a jira k'a fɔ gasoil ko gɛlɛya o tɛna Mali kɔnɔ essence ko gɛlɛya kuma tɛna Mali kɔnɔ ko nka Lala Kuyate a bɛ se ka kɛ ko labɛn ani o cogoya ye n'o siratigɛ la n'i ye a ta k'a lajɛ nin waati laban in na maa dama n'i ye a ye i b'a fɔ mobiliba dɔw kɔni b'a la ka jɔ Lala Kuyate an ka taji station kɔnɔna na ko o b'a la ka gasoil ni k'o ɲini a ko kibaruya duman ye min ko kura min bɛ tali kɛ février tile 24 tɛmɛnen kɔrɔ a ko Lala Kuyate walasa hali bi ka se ka jamana kɔnɔdenw ni ka hakili sigi a ko jamana ɲɛmaaw o ye o kɔngɔn fa kokɔrɔtugu a ko citernes caman a ko un convoi de camions citernes est arrivé le 24 février 2026 pour garantir l'approvisionnement durant le mois de Ramadan o tɛ février tile 24 kɔrɔ wa o tɛ kunna sini wa a ko citernes caman donna faso Mali kɔnɔ walasa ka se ka na maaw dɛmɛ u ka lamaga taa ni segin o buna kun kan madama an bɛ kaloba min na Lala Kuyate ni an bɛ se ka o kɛ ka sɔrɔ a ma kɛ ni gɛlɛya ye a ko kibaruya kelen don k'o jɛya maaw ye k'a fɔ tajiko gɛlɛya ko o tɛ faso Mali kɔnɔna na fasiri kɛ b'a ale ka fɔ la ko jamana ɲɛmaaw y'a jira k'a fɔ fɛɛrɛ ni dawulo kɔni sigi bɛ sen kan walasa ka se ka o denw ni k'o gɛlɛya wuli ka bɔ jamanadenw kan Laya Jara ale de y'a fasiri Lala Kuyate
Samaira Meninga Albiami do ke sataji ko gelai ala kana singa sama tugun o kuma mi to fardu be mako kono kasika kuna funinda tugun amma kunce no yi dara ku yata meta kai ba jabate donda kele ani boda kele medele kafu ya ako lala ku yata na manya kafo yaf mabala no watina ako adola nyon fambalia ubala kaye ekola karamoko ka la fasale kulu sinemu ani yaf mabala ye marabolo nyama onu nyonche ako hodo kumu konana mi metale ke sinemu na oye ayira kafo 120 heures de grève la ku yata ko olu koni oye ola somne gafe ko yabla un prévu de grève de 120 heures. Donc, allant du lundi 2 mars au vendredi 6 mars 2026. Ako abida mine marskelo kle fla kata black marskelo kle woro na to samba fla anim wonu woro. Ako ni atalage adola kibara juge miye ako o grève nyera obeseka amona boko avec possibilité de reconduction. Ako ni ataka lage ako mune kemeso bu okani barabla ni ka ajuada ako la ko yate kunchama be ala ako oye ayira kafo ulu ka baro be keni ishare munu ye oko ulu koni ako la violation flagrante des textes régissant le secteur de l'éducation à Kai. Dara ko yati ako barabe keni share munu ye kay kalango buna kunka ako ulu matarafa balya do kay marabolo konana ako des atteintes à la liberté syndicale ako la fasale kulu ma ulu ka barake choyaw ako abena fo dankera ulula ainsi que des menaces et intimidations directes envers les responsables syndicaux ako barabalu tale kanyeshi la fasale kulu nyama do mo kalango buna kunka ako ofana be ula ainsi passant des paroles aux actes, la coordination locale annonce une paralysie totale de l'ensemble des établissements scolaires couvrant tous les caps de la circonscription de l'académie d'enseignement de Kai. Ako hukumu konana kafo kurofo damate ona alawaliya kasangani yaf mabala eri keme animwo ubarabla ako okona udogoda mimbebe de marskelo klefla katabla akle worola isamba fla animwo woro Kai yaf mabala uka kalanso chama konana académie d'enseignement Kai konana nala kuyati ako fasiri anya asalo kabo mingono ode so magoyi yusufu konate muri ali de ya fasiri aiwa Samaira anu do kala ka jisuma go amina ya rabbi note eni wati na kalambla o ti kalandu arrange cheno nala kuyati obato anga seka na alibiyanga mawelema o erito ko mancha nga lara kumete nyokle ndefo ako niye ataka lage donc on y a ko di besega suko di yere besega sukoro remplacer wa fani ma famdi do de o question posée ok Dawda Jara ibsega jabi dmenda ale tigima Albia me aname bogo foko wa ida ka foko baro o intéressé le do ko fana ayo ala tanba o ya nafa bay di yere sukorodi na o di sukorodi sukoro be barake di farkolo la di bi se ko belajede di yere wala nga foko di yere sabela ndak mina sumo c'est di ko non fana ka chance di ko nga ta ni watina o sanola ko mo chama pena chama ame meyini kuka baraj manke wala sa mo ka di yere soro aba fa nga balma kay nga balam su menyini ngali voilà la gade do tu peux pas gade lui on le donne de façon mari Allah manda do bela donc ko di ko ni sugoro di donc sugoro be bara fa fanke ko di bi se ka okay ni ala ka je voilà Samaira yani ko fo kunje ko mo gadi Dawda ma teliala am se ka dinuma ani di ko lon da fara don ko Dawda ko astuce fitin da ma kwa c'est di ko in ma ka chassa alhamdulillah bo ibaro ikani njaranyi de cher la wati ka dogo amina na tawla amina ke mais amak kilimindi awma minga tili nya dia ka teme mi se ka di bar sabudu munambo di kele kan no wa terre en terre fana do don no complication mi se ka do la mais mi se kan di ba ni ke jona o jume ni di be mo mbolo par exemple ni di ne bolo ni ibi doni yelama kuyeri kono o me fen do kono mi se ka sigi tasuma ka e ba wuli jusqu'à 100 degrés ibo sigi kerefe ima mi yelama ima mi jeli ibu fla da nyon kerefe
i b'a sɔrɔ u bɛɛ ɲɛ ye kelen a ɲɛ tɛ falen awɔ mais n'i y'a sɔrɔ a ɲɛ falenna dɔrɔn o kɔrɔ ye ko ayiwa maa wɛrɛw donna ko in na min voilà donc hali n'an m'u ta o tɔgɔ ma o y'a sɔrɔ u bɛ ko in na quoi voilà donc o kɔni o ye telimani sinon test caman de bɛ yen an bɛ se ka minnu ɲɛfɔ mɔgɔw ye min waati kurunnen don an bɛ se ka dan ne ma maa minnu ka baara ye di bɔ ye u b'a fɛ ka Dawuda Jara lasɔrɔ i ka nɛgɛjuru sira o fɔ maa dama o na se ka Dawuda wele ka se ka kibaruyaw tɔ lase awɔ ok mɔgɔ minnu bɛ fɛ ka Dawuda Jara lasɔrɔ u bɛ se ka n wele 79 30 95 59 se ka kan ta 79 79 30 30 95 59 59 o do wa Malitel fana bɛ yen kana jigin na dɛ sunkalo 65 94 26 27 27 kana jigin na ko sunkalo a fɔ to ɲɛna wa dada ni b'a fili o kuma la ka sɛbɛn 79 30 c'est sur le commande ça va de ne va lege si ana ko fo ku chak mo Dawuda ma ana foli ga laban ke ka se ga weli kan ke ka nyashi jamana kono do ma wati sera ana bita ok wati sera an bɛ an filɛlibagaw fo toujours ani an lamɛnibagaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan olu ni y'u ka nin waati ni consacré ka sigi k'a lamɛn dante o la barisa ni y'a min ɲɔgɔnna kuma kɛla tɛ lamɛnbaga de b'i la voilà donc an b'u fo k'u waleɲuman dɔn ka sɛgɛ a kan nin waati in na u ka di kɛ u taala ye walasa kɛnɛya bɛ se ka sabati sunkalo waati kɔnɔna la parce que n'i ye di dun nin waati la fo ka taa sunkalo ban sunkalo kɔni bɛ ban k'a sɔrɔ e yɔrɔ ma janyara ka bɔ bana camanba de la donc an b'o de ɲini mɔgɔw bolo parce que an tɛ bana di bɛ bana bɛɛ de furakɛ n'i y'a ta ka ɲa ni Ala sɔnna a ma i jɔrɔlen b'i ka bana minnu na farikolo kɔnɔna bana fɛn o fɛn na i b'a ye i bɛna yɔrɔ ma janya ka bɔ a bɛɛ lajɛlen na yanni ka taa sunkalo ban an bɛ dugawu kɛ Ala k'an bɛn an ɲɔgɔnna caman amina ya rabi Dawuda sɛgɛsi babi bisimila ayiwa Samaira i y'a fɔ cogo min na waati sera nka ko mobili mana fa cogo k'an mun fo o place ni min sɔrɔ ka foli di kanumɔgɔw ma ka foli di an ka don ma weleli yɛrɛ ma ni o ye Dawuda Jara ye k'a fɔ a ye laseli minnu kɛ nafa sɔrɔ olu la k'a fɔ ko kuma janya tɛ mais kuma nafama hali n'o kelen fɔra hakili la o bɛ wasabɔ kanumɔgɔw ye faamuya sɔrɔ a la an b'a fo la k'a barikada k'a fɔ n'Ala sɔnna a ma don n'a nataw la an da bɛna se di nafa wɛrɛw ma k'o lase kanumɔgɔw ma o siratigɛ fɛ an bɛ bɛɛ lajɛlen fo fɛn fɛn tun bɛ jabaranin kɔrɔ nin sanga in kɔnɔna na k'a fɔ an sera ka nin de fara ɲɔgɔn kan nin dɔgɔkun kɔnɔ jɛmukan na ka na u da o tulo kan n'Ala ma basi ka na dɔgɔkun wɛrɛ olu ni anw an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kelen kan nin waati kelen na nka sani an ka bɔ jɛmukan kɔnɔ ne tun b'a fɛ ka Dawuda ɲininka n kelen n'a kelen an ka to maa kow mɛn yɔrɔ n'i ye di dun sun tɛ digi la wa i y'a mɛn wa ayi ne ma n bɛ se ka ne fɔ a ɲɛna n'i ye di dun sugiri dun na a kɔni bɛ jimi nɔgɔ sɛbɛkɔrɔ dɔgɔya ka bɔ i kan voilà donc jimi nɔgɔ ba min bɛ yen n'o b'i tɔw sɛgɛn e bɛ yɔrɔ ma janya ka b'o la voilà donc i ka dumuni kɛlen kɔ mais m'a fɔ ko n'i taara boli la dɛ n'i bila boli la parce que ne kɔni ta ye ka fɛn sɔrɔ fɛn min kɔni bɛ se ka to ne y'o dun ne ka tile bɛ kɛ giri la kɔngɔ tɛna minɛ mɔgɔ kana misi sun dabɔra i ka tɔɔrɔ dɔɔnin ni tɔɔrɔ yɛrɛ tɛ sun kɔnɔ o kɔrɔ ye ko dɔ b'a jɛ dɔn nka mɛ ka minɔgɔ kɔni dɔgɔya kan di jɔyɔrɔ ka bɔ la ayi cɛ min ye ɲininkali kɛ min ye ɲininkali de b'a dɔn kulɔlaka de don ale ka sun sugu jugu man di sisan i bɛ 11 de bɛ yen se b'a sɔrɔ a ɲɛ tɛ dɔ la bilen olu bɛ don selilaka in ɲɛgɛn kɔnɔ Ismaël Kulubali ale de ɲɛma fɔ kosɛbɛ a n'a baarakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen k'a fɔ u b'a yira k'a fɔ jɛmukan a nafama don u b'a yira k'a fɔ u bɛ yakuma bɛɛ u ma don jɛmukan na ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ ɲuman dɔn Lala Kuyate i y'a fɔ cogo min na maa wele Dawuda Jara don promoteur de la miellerie di Sanoma ni maa
maa min ma ko b'a la nɛgɛjuru sira min dira o de ye Dawuda ka numéro ye n'i ye o kɔngɔ kuma o kuma kibaruya min ma ko i m'a ji fɛn o fɛn na a n'a o lase e yɛrɛ ma a k'e bilasira ji yɛrɛ bunakun kan i n'a fɔ nɛgɛjuru sira an ka technicien b'a la k'a bila cogo min na o de ye Dawuda Jara ka numéro ye Lala Kuyate k'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn k'a fɔ ko i Kuyate bi ye alamisa ye bi bɛ dan sigi dɔgɔkun jɛmukan fana na an bɛ k'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn dɔgɔkun kɔnɔ baara a ɲɛna o hukumu kɔnɔ na ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an sera ka min fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni nin dɔgɔkun ye Lala Kuyate o ye nin de ye ni ala ma baasi kɛ jɛmukan in sigi bɛ k'a kan bi ni su janfara dɔɔnin nka dɔgɔkun wɛrɛ ni ala y'o fara ne e si kan an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ka jɛmukan kɔrɔ dɔ k'o dangana wala m'a fɔ hali bi ala ka dɔgɔkun tɔ fo hɛrɛ la ala k'a tɔ fo hɛrɛ la ala ka hɛrɛ caya ala ka sunkalo tɛmɛ hɔrɔn na ala ka musakaw nɔgɔya ko nin dɛ ayiwa baasi o de b'a tɔ dafa e ka nin den in a bɛ min wuli tasuma kan wa mon père Mali bɛɛ bɛ nin nɛnɛ bara nin ye infusé ka ji kalaya k'a kɛ te kan o nɛnɛ tiɲɛ la mon père nin ka di jumɛn ani n b'o kundo d'i ma te Zara mon père an bɛɛ bɛ ko kelen na sa dɛ nin y'a kumaba ye e ye nin dɔn wa surprise k'i ye nin dɔn wa a bi yan a man kan ni sisan kɔni ye teko ta te Zara tew ka te de ye a bɛ san 30 bɔ ni tɛ wɛrɛ bɛ nin den u y'a dilan kura ye ka segin ka na n'a ye k'a kɛ nin goroko in kɔnɔ wa ne b'a infusé de min han mɛ min bɛ yen i hakili to a la a bilenma o a jɛma o nin den ye tiɲɛ tew ka te sonsan bɔlen bɛ fali fɛ nka a den tɛ jama jɛra ka duwa kɛ te Zara ye ma kelen ka danga mɛna budo diɲɛ Allah farafidenu jɛra ka duwa kɛ te Zara ye ma kelen ka danga mɛna budo diɲɛ Allah